Amalima amali kunnafoni jawrani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ na balimakɛ fɛ professeur Usman Erik Jakite ka aw ladɔnniya ko bi ye tɛnɛ avril kalo tile 19 tabla kare don na avril kalo tile 25 farafin kalo tile 7 ka taa bila farafin kalo tile 13 la dolo jate la funteni kalo fɔlɔ tile 30 dafala ka bɛn bi ma ka taa bila funteni kalo filanan tile 5 la o wagati kibaruya de bɛna lase aw ma dolo min nɔrɔ barikalen don ka ɲɛsin adamadenw bɛɛ lajɛlen ma ni wagati in kɔnɔna na o de ye Venus ni an ko a ma ko sigidolo ni arabu ko a ma ko zuhurati o zuhurati dolo in o de nɔrɔ barikalen don ka ɲɛsin adamaden bɛɛ lajɛlen ma n'o ye toro mɔgɔw ka dolo ye an bi funteni kalo filanan ni an dontɔ ye o kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu bi kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu jɔɲɔgɔn bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ ɲɛnama ye baara kofɔlen minnu bɛ se ka ja ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu bɛ tali kɛ dugukolo baaraw kan sɛnɛw ani dugukolo nafa minnu bɛ bɔ dugumakolo la o baara kofɔlenw bɛ ja ninnu mɔgɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ kosɛbɛ sɛnɛ nasugu ya caman fo ka taa se alimentation dumuni feerew balo feerew banki olu baaraw ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ kosɛbɛ ani ariw minnu bɛ tali kɛ bololabaaraw kan bololabaaraw o baara nasugu ninnu ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na bana min bɛ se ka ni mɔgɔ kofɔlen ninnu sɛgɛn o de bɛ tali kɛ kan dimi kan ani gɔnɔkɔnɔ dimi ninnu kan k'u janto u yɛrɛ la o bana kofɔlen ninnu na o de bɛ se ka ninnu sɛgɛn u ka adamadenya kɔnɔna na olu ye dakanko ye an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn ka di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na bari mɔgɔninfin i tɔgɔ la kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Isufu ka so beliw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko futinɛw ani farifagawalew olu de kundalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka di aw ye aw bɛ fɛ a ka laɲiniw ka se ka sabati cogoya minnu na ko a ka gɛlɛ aw ka laɲiniw ka se ka sabati ten fo ka taa se fariganmisɛnninw ma olu de bɛ se ka aw sɛgɛn nin dɔgɔkun in kɔnɔna na garisɛgɛ sira o sumayalen don kosɛbɛ wa ni aw bɛ se fana ala aw ka dusu faga n'o tɛ hali kumaɲɔgɔnya fana bɛna gɛlɛya aw ni aw mɔgɔɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun in ka girin ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛ sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala adama ka so toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ani yɛlɛdaw ani kunkɔrɔta ko olu caman ɲɛsinen don aw ma kabi don tɛmɛnenw na aw kun sigilen don ka kunkɔrɔta ko dɔw kɔnɔ ka se ka ko dɔw jaabi sɔrɔ aw bɛ se ka aw jigi da olu kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la garisɛgɛ balilenw aw bɛ se ka olu sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ wa farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na u bɛ se k'u jigi da kɛnɛyali yɛrɛ kan kɛnɛya o sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Dawuda ka so funteni kalo 3nan denw Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ani yɛlɛdaw ani kunkɔrɔtaw ko aw bɛna olu kibaruyaw mɛn ani yɛlɛda caman ka bɔ yɔrɔ janfɛ kibaruyaw k'aw bɛna olu kibaruyaw mɛn kibaruya dumanw ni kibaruya nafamaw nka fɛn min bɛ tali kɛ sɔrɔ ta fanfɛla kan a ka gɛlɛn hali ni aw y'aw jigi da sɔrɔ ka nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko a ka gɛlɛn aw ka se ka sɔrɔ ninnu sɔrɔ aw tigɛ la nka a sɔrɔ ninnu caman bɛ se ka sɔrɔ wagati wɛrɛw nataw kɔnɔna na nka nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka kibaruya dumanw mɛn nka aw b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na a ka gɛlɛn a ka kɛ o cogoya kelen na ten kɛnɛya o sinsinnen don a ɲɛsin aw ma nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw fasosodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Idirisa ka so kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko yɛlɛdaw ɲɛsinen don aw ma sira caman fɛ kamasɔrɔ wasaw ani kunkɔrɔtaw
don tɛmɛnenw na aw kun ye ko dɔw boloda ko dɔw latigɛ a ka ca la aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ni dɔgɔkun kɔnɔna na wa bɛnkan kun bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnkan ninnu ko olu bɛ se ka lawaleya ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw yɛrɛ y'aw cɛsiri ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko aw ka bɛnkanw ana laɲini kun bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se juruw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma ni aw y'aw cɛsiri o fɛ ko aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 21 na ka n'a bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion samiya kalo 2nan denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Ibrahima ka so lion ko jigiya sira ma barika ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ dusukasiw ani farifagaw olu de bɛ aw kan olu de bɛ se ka aw sɛgɛn ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka hakilina kow ka ca kosɛbɛ ni dɔgɔkun kɔnɔ a ka kan aw ka se ka aw yɛrɛ lafiya wagati kungurunin kɔnɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na n'o tɛ hali o hakilina ko in ka ca a bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka farifaga ani sumaya wale don aw ka dɔgɔkun yɛrɛ ka se ka dɔgɔkun kɛ birisa ɲagami ye aw bolo ni aw bɛ se aw ka se ka aw nisɔndiya ni aw yɛrɛ ye ka se ka wulikajɔw banban ni aw yɛrɛ ye aw bɛ se ka wasa caman fɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ ni fɛn bɛ sodala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ la n'o tɛ dɔgɔkun ka girin ka ɲɛsin aw ma ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka n'a bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge denmisɛndenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Isa ka so samiya kalo 3nan denw vierge ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko aw fɛlen don kosɛbɛ aw ka ko ka di mɔgɔw ye yɛlɛda ni wasa ni kunkɔrɔtaw sira caman fɛ ani garisɛgɛw fana siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma a ye wulikajɔ minnu kɛ don tɛmɛnenw na k'a bɛna olu wulikajɔw caman k'a bɛna olu nafa sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw ka jija ni cɛsiri o de bɛ kɛra sababu ye ka se ka wasa ani yɛlɛdaw lase aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na kɛnɛya sinsinnen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw furusodenw kawla kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Umaru ka so balansiw ni dɔgɔkun kɔnɔna na k'aw hakili to aw yɛrɛ la aw n'aw jigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani aw kanubagaw ni ɲɔgɔn cɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ futinɛ o barikaw ka bon ka ɲɛsin aw ma ɲɔgɔn lafaamuyabaliya aw ni mɔgɔ wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ani aw jigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'o de fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma dusu aw k'o bila ni dɔgɔkun kɔnɔ ka se ka sira kelen minɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka yɛlɛda ni wasa ni kunkɔrɔta lase aw ma n'o tɛ dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw y'a ni dusu ta dɔrɔn aw bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion mɔgɔ minnu bɔgɔtala Ayuba ka so scorpion ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko dusukasiw ani futinɛw olu de ɲɛsinen don aw ma kamasɔrɔ a ka di aw ye ko kow ka latɛmɛ cogoya min na ko a ka gɛlɛ ko gɛlɛya bɛ don olu la kosɛbɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma aw ka laɲiniw sabatili ka gɛlɛn ni dɔgɔkun kɔnɔna na dɔgɔkun ka girin ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ ni aw bɛ se aw kana aw fari faga halisa dusu min bɛ aw la ani kologɛlɛya min bɛ aw la o de bɛ se ka aw bɔ nka fɛn min bɛ tali kɛ garisɛgɛ ko ta fanfɛla kan garisɛgɛ ka suma ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Alahu Taala ka so kawla kalo 3nan denw sagittaire ni dɔgɔkun kɔnɔna na masaya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma aw fɛlen don kosɛbɛ ani aw jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ani aw ka baarakɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ wasa ni kunkɔrɔta min ni aw b'a ɲinina ni aw ye sabara don a nɔfɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ k'a bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ wasaw ani yɛlɛdaw aw bɛ se ka olu sɔrɔ nka ni aw salayala dɔrɔn ni dɔgɔkun kɔnɔna na dɔgɔkun bɛ se ka giriya aw bolo fo aw yɛrɛ ka wulikajɔ ani timinandiya fara aw bolo da la a ka laɲini bɛ se ka sabati cogoya min na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 23 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala masa Solomana ka so fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun kɔnɔna na
dusukasi ko olu de ɲɛsinen don aw ma kamasɔrɔ aw yɛrɛ ka hakilina kow ka ca wa habda aw yɛrɛ ka hakilina jugu de bɛna kɛ sababu ye ka banamini fana fanga bonya aw ka sira kan fɔ aw ka sira kelen de minɛ ka se ka baara kɛ ni hakilina kelenw ye kamasɔrɔ ni aw ko aw b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan aw yɛrɛ de bɛna kɛ sababu ye ka a bɛɛ tiɲɛ ni aw yɛrɛ bolo ni dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nka aw yɛrɛ ka hakilinaw ani aw bɛna laɲini minnu ta olu de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun gɛlɛya ka ɲɛsin aw ma o b'a yira k'a fɔ ko aw ka dusu bila aw ka sɔn aw ni mɔgɔw ka baara kɛ aw ka sɔn mɔgɔ wɛrɛw hakilina ma k'o kɛ ka aw yɛrɛ dɛmɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw bɔ n'o tɛ ni aw ko ko aw bɛ ko ta ni dusu ye aw yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka se ka birisa ɲagami don aw ka dɔgɔkun na ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala badara ali ka so fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nisɔndiya kow ani yɛlɛdaw olu ɲɛsinen don aw ma sira caman fɛ wa aw bɛna aw mankutu bɛ se ka se yɔrɔw la ni wagati in kɔnɔna na aw yɛrɛ hakili t'a la ko aw ka mankutu bɛ se ka se yɔrɔ minnu na ka sababu kɛ aw ka wagati tɛmɛnen baara ɲuman kɛlen dɔn aw ka tɔgɔ bɛ se ka se fan wɛrɛw fɛ fiɲɛ sira fɛ o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka don nataw la wasa min ni aw bɛ k'a kɔnɔ a bɛ se ka jigitugu walew ani jigisigi kow ani yɛlɛdaw caman ɲɛsin aw ma don nataw kɔnɔna na aw fɛlen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ farigan bɛ mɔgɔ minnu na ko olu ka farigan fiɲɛ yɛrɛ bɛ bɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala n'u ka so poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko hakili wasiwasiw ani hakilina filanfilanw de bɛ se ka aw sɛgɛn kosɛbɛ kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw jigi dalen don ko minnu kan ko wasaw ani yɛlɛdaw olu bɛ se ka sɔrɔ ko la nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw de aw ka laɲiniw bɛ se ka caman bɛ se ka sabati nka k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛw kan garisɛgɛ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka don n'a tɛmɛ aw kan ka don tɛmɛ o garisɛgɛw aw bɛ se k'aw jigi da olu kan wasa minnu ni aw b'a ɲinina fana aw bɛ se ka olu sɔrɔ aw b'aw jigi da olu kan dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw a ka ca la dɔgɔkun laban yɔrɔ barikalen don ka ɲɛsin aw ma kosɛbɛ kosɛbɛ nin de ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaru ye ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni wagati in kɔnɔna na n'o ye an donna toro mɔgɔw ka wagati kɔnɔ n'o ye funteni kalo 2nan funteni kalo fɔlɔ banna an bɛ funteni kalo 2nan de la sisan ni wagati in kɔnɔna na n'o ye toro mɔgɔw ka wagati a b'a yira k'a fɔ mɔgɔw ka ko bɛna ja ɲɔgɔn ye kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ɲɔgɔn lafaamuya olu fana barika bɛ se ka bonya mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw hinɛw bɛna don ɲɔgɔn na a ka ca la laɲini caman bɛ yen nɔ adamadenya siraw yɛrɛ kan adamadenya dilanni siraw kan ni mɔgɔw wulila a nɔfɛ ka se ka a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya minnu na mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a ka ca la i bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ o la ni y'o wagatiw ye i bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ o la kamasɔrɔ mɔgɔw ka ko ka di ɲɔgɔn ye nin wagati in kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ ni ne bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an bɛ a fɔ aw ye an tɛ bɔ kɛnɛ kɔnɔ ni ma foli bila n yɛrɛ karamɔgɔkɛ la ani mɔkɛ karamɔgɔ Mamadu Dawu fo yan fɔ Kucala an ka foli bi a ye dolo karamɔgɔ don an b'a fɔ o la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun ja ne ni aw bɛɛ lajɛlen na